nisiyondelen do kosɛbɛ ka sababuya kɛ masa aramani ye sankura ni ka o yira na hɛrɛ ale ni baden o kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye janvier kalo tile 3 ye san 2022 kunnafoni sankura o kɔnɔna la ni ye o fɔlɔ ye a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye ale kɔni ye sankura ni ka o daminɛ ni hɛrɛ ye kasobonba maa dɔw olu bolo sa ka sababuya kɛ a ye kasoden maa 500 ani maa 1 ni ka olu labila. Sigafo min ni a kɛra an ka jamana o kɔnɔna la no n'an k'a ma ko assise nationale la assise nationale in yɛrɛ kumakan wolola fɛn min na sa o dɔ de ye ko ka dɔ fara cɛmancɛ fanga ale kuntagala jan kan kalo 6 fo ka taa se san 5 o bɔɲɔgɔn kan an ka jamana marabagaw olu kɔni ye o sɛbɛnfura ta ni ka taa a da CEDEAO maaw olu ɲɛkɔrɔ o de la sa CEDEAO maaw u kɔnɔ fana ko k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan ni ka o kɛ janvier kalo tile nata in na san 2022. An bɛ taa kɔlɔnjɛba muso minnu bɛ yen nɔ sa ni nakɔ foro bɛ olu bolo olu y'a yira k'a fɔ ko jiko gɛlɛya kɔni bɛ u la kosɛbɛ ka sababuya kɛ u ka foro ninnu ci ka ji ɲɛnama ni ka o sɔrɔ o de la sa u ye weleweleda bila an ka cɛmancɛ fanga jamana marabagaw ma fo ka taa se baɲumankɛ tɔn maaw ma sa k'u k'a lajɛ ni ka dɛmɛ don ma ni jiko ye. Masina musomanninw ka jagoya furu fo ka taa se u ka nɛgɛkɔrɔsigi o masa o kɔni bɛna dabila dugu dɔw olu kɔnɔna la o dugu o bɛ tali kɛ Aransongo na ka taa se Guna ma Guna kɔfɛ sa Tungagura ale ni Namisikiw ka taga se Wula ma ni dugu kofɔlen ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen o bɛ Boyikewere sigida o fɛ a yirala k'a fɔ ko bolonɔbila sɛbɛn kɔni tɛmɛna ni duguma ninnu ni baɲumankɛ tɔn maaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye kɛnɛya ni maaya hakɛw sabatili ka taa se ONG ASDAP maaw ma a kɛra décembre kalo tile 29 san 2020 o tɛmɛnen na sa dugu in marabagaw olu y'a yira k'a fɔ ko ka waleya sugu bɛ kɛ walasa ni waleya ninnu u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na. An bɛ taa Kulukoro n'an taara Kulukoro sa Kulukoro mairie maaw ka taa se a kamalenw ma olu kɔni farala ɲɔgɔn kan décembre kalo tile 29 tɛmɛnen na sa fara ɲɔgɔn kan in yɛrɛ kun ye fɛn min ye o de ye ka se ka maaw ni ka olu ladɔnniya sirabakan kasara min ni a bɛ ka kɛ Kulukoro sira la ka se ka ladilikanw ni ka o ta ka di u ma u kɔni taara arajosow ka taa se telesow la sa ka tila tuguni ka maaw ni ka olu kuma ɲɔgɔnya sugutaga siraw ani fo ka taga se sirabakan kannaw olu ma. An bɛ taa Gawo maamarɔfɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni donna denbaya dɔw kan décembre kalo tile 30 tɛmɛnen na a kɛra Sosokoira Gawo dugu o kɔnɔna la dukɔnɔma ninnu yɛrɛ sa u kɔni u ye maramafɛn ni ka o jɔ la ka taga ni u bololaminɛw olu ye maa dɔw y'a yira fana k'a fɔ ko dukɔnɔma maa 1 fana ko o kɔni joginna maamarɔfɛntigi ninnu olu fɛ o wagati kelen kɔnɔna la sa n'o ye alamisa don kelen fana ye maamarɔfɛntigi dɔw fana tun bi bolimafɛn sen 4 o la olu kɔni fana ye u ka sɔrɔ bosonba dɔ ni ka o jaso ka taga n'a ye Gawo tɔnbolomaw olu kɔni ye ɲininiw ni ka olu dayɛlɛ walasa ka se ka ni maa ninnu ka tɛgɛ da u kan cogoya min na o alamisa su kelen fana na tuguni maamarɔfɛntigi ninnu fana u tila tuguni ni ka bingani wale ta ka u ka jagokɛla dɔ ni ka o sɛgɛrɛ ka taa ka butigi ni ka o dakari ka taga ni a ka nafolo bɛɛ ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an b'an kunda Burkina Faso kaw ka jamana o kɔnɔna ka maamarɔfɛntigi dɔw fana ye bingani wale ni ka o ta ka u ka finitigilakaw olu sɛgɛrɛ a kɛra sibirido janvier kalo tile fɔlɔ san 2021 a kɛra yɔrɔ min na sa o de ye Gɔnboro ye Gɔnboro ale ni Suru ni ɲɔgɔn cɛ olu man jan ni dugu kofɔlen yɛrɛ ni an ka jamana n'o ye Bamaliba ye sa u kɔni dancɛ dugu u b'o ni ɲɔgɔn cɛ u ka état major général la ale y'a yira k'a fɔ ko u ka finitigilakaw kɔni ye dankari karogɛlɛndinɛ tigilama maa 29 de la.
Sudankaw ka ministri ɲɛma ni ale Abdallah Hamdok ye. Abdallah Hamdok ale kɔni ye wala ni ka o sɛmɛ janvier kalo tile 2 tɛmɛnen san 2022 a kɛra sufɛla o la. A yirala ka fɔ u ka dugulamaw kɔni bɔra ni ka u ka nisɔngoya ka o yira tile kelen o kɔnɔna la min ni o kɛra sababu ye sa ka se ka maa saba ka olu bɔnɛ u ni na. Hamdok yɛrɛ kɔni tun seginna ka na fanga la de kalo 2 kɔnɔna la walasa a bɛ se ka bɛn ka kuma ni ka o kɛ politikimaw ale ni fintigilakaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Ka kunnafoni datugu ni Afrique du Sud jamana ye. Afrique du Sud jamana maaw kɔni olu ye san 2022 ni ka o daminɛ wasanbulon ntanya la. Ka sababu kɛ u ka wasanbulon kunu janvier kalo tile 2 tasuma kɔni o donna ale la. Wasanbulon min yɛrɛ ni a bɛ u ka dugu o camancɛ yɛrɛ la. Ni wasanbulon in yɛrɛ kɔni bɛ u ka jamana o kɔnɔna la kabini waati jan. Afrique du Sud kaw olu fɛ yen nɔ. U kɔni ye tɛgɛ da cɛ dɔ kan min n'ale si bɛ t'i jɔ san 49 a yɛrɛ kɔni kan ka taa kiiri tigilamaw olu ɲɛma sini tarata. Mali kunnafoni jabarani lajɛbagaw kunnafoni damadama min tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin ye ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan yani an k'an ka kunnafoni o datugu sa an b'a da aw kulo kan ka fɔ aw maa minnu bɛ yen nɔ ni a b'an filɛ sanga n'a ka wagati Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkanna ma an fana b'a yira aw la ka fɔ an b'aw ka commentaires an b'olu suivi kosɛbɛ o tuma la a ye to ka commentaire baden ni ka o bila an ka video kɔrɔ ka to ka aimer ni ka to ka partager maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ka commentaire o ka ca an ka kunnafoni o kɔrɔla la sa an bɛ foli kɛ olu ma damadamaw ye o dɔ de ye Sakɔ Alaji ka taa se Ansumana Jabi ma Ansumana Jabi kɔfɛ an bɛ foli kɛ ka se Aminata Sisoko o ma Fasega Lagare ka datugu ni Ismaila Bari ale bɛ Tunisie ni maa min bɛ i ka commentaire o bila i bɛ jamana min na i b'o bila i ka commentaire ale kɔrɔla la halisa a y'o timinanja Mali kunnafoni ale suivre o fɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ